wagati malikono ani maliko ka demsen fara mo ko baka anga fulli be o bela jeli amo la donia ko foko sur luno o ko télévision mandi de kanoye malikono fon point TV ouais oh be émission keneka émission to ko séquence rap voilà Omar ouais comment vas-tu ouais ça va alhamdoulillah Allah tano et tout donc bien ba quand tu connais ouais Ani Jono, on est avec qui Sama. Ouais. Akumaba. Belebele ba. Ba. Ouais. Voilà, Emo Brown. Ouais, Sama ba one. Ouais. Yeah. Voilà, en fait que je pense que vous aperçu sur un abiko là. Voilà. Ani un rappeur de venir en fait à Toroko Emo Brown Sama ba. Yeah. Voilà, ana lebina baro ngurunke barom konna la onini ambe banga tatatala. Ouais. Omar. Ouais. On dit quoi maintenant? Bon, ça va alhamdoulillah. Emo, bon, il a un jabi à Djaraya quoi. Ok, merci. Ça nous a fait vraiment plaisir. Ok. Maintenant, comment à te Djanya quoi. Ouais. On pense droit au beat. Ouais. On date directement quoi. Ok. Donc, Emo Bram et joint quoi. Mm-hmm. En fait, il faut essayer de nous parler de toi. Ok. T'es qui, tu viens d'où, Ouais. ami, Ouais. Bamako ya Antilozu. Mhm. Voilà, Emo Bram, ça m'a banné à Togodi. Ouais. Voilà et tout. Ok, bon. Je me nomme Mahamadou Bachirou Sissé. Ouais. Alliance Emo Bro Samaba. Ouais. Yeah, bon, quand même, nega rapu eren nana chogo mi follow. Ah, Yeah, bon, iba on de kadien turo. Yeah, Tim Gladia iba. ouais. Alere kadien turo. Ouais. Bon, 2008, 2011 no ne ba la metro. Ah, Wa soro ibena ere irane la. Nta yele ere do. Yeah, parce que au moment na nta ka clipule mais maka son de lait quoi. ouais. Yeah, donc après nana nya ngo ne ni kanume atinya fonga aseno sui quoi. Ah, Abi chugomi. ouais. Bon nana abonné aka chaîne na. Ouais. Mais tu vas sui. Ouais. Donc ane mo ale ere de kanu kama. Ah, Ne era bu kanu ka do ala. ok. Yeah, bon. Alors ko bolino. Allez, qu'est-ce que tu n'kada aller? Ouais. Ani ni bling bling sugunu nu. Ouais. Ima. Bon, au coffre toko kwani. Ouais. Bon, quant au second skill là. Ouais. Bon, tu muso dore kuma ale kuma forma ko ni Chris Brown boleno quoi. Ah, Yeah, bon, ko ali ngan toko do la. Ah. Yeah, bon, soro me donne ke me battle donge quoi. ouais. Et c'est donna. Trop même. Yeah. Yeah, bon. Une prestation donne que fait. Ok, après, o te kuma bay. Yeah. Ah ouais. Donc, bon, rapu ko nale. Ouais. Bon, comme il y a Mahamadou, il y a abrégé doro ka ke emoy. Ouais. Donc, ka Chris Boy quoi. Ouais. Ka Brown gré. Ouais. Bon, comme il va ka de sama va tout quoi la dron. Ouais. Yeah. Number one. Ouais. Il gagne, mais Ah. voilà, tu deviens maintenant la source d'inspiration de la nouvelle génération. Ouais. Ouais. Applaudissements pour ça. Il va y nous caca. Ouais. Vraiment. Aïwa, on fait le keboro boraka anga emo bronka présentation suit voilà. Bon, atenya mon ko abeko ire emo. Il can fli. Il Ok. can fli ango me. Il va démontrer que talent ira. Ok. Et mon bébé mouna. Faut voir. Il faut montrer public là. Ok, avec plaisir. Ouais. Yeah. Ngo jinye so sigi de ka gelenjo, masa ala edebe yafa we, yafa we, yafa o. Ne munken teri ibe yafa ne ma. Yeah. Yafane ma emo brown emo gang ma nege odo he nege odo ya jinya so sigi de ka gelen aramadia de ka gelen bimogoya de ka gelen nebo deli anga kekele du kono na naun te be sigi dala aun te be wari tigi magotana fanta de jodun te kelela kare kelen geren tambe shini shite shi kanfo neteri nebo deli jinya ye wakati suruni jene ya kera negela deme ka den soro kenema kiyama ko jorotana dongu do ande be girina popo manu biga popota biya mino buga sirila legze jigi de yawe nteri siniya sigima nega Non, emo, ouais. Talambe. Ça, je vois, talambe. Ok. Talambe. Ouais. Ouais. Adam. Voilà, emo. Ikani akapila ni anyana. Ok, merci. Omba. Ouais. On continue. Effectivement. Ok. On continue avec les questions. Ouais. Maintenant, il y aura pour qu'on il y aura pour d'amener jusque là. Ça fait combien d'années ou ça fait combien de temps? Bon, il y aura pour d'amener en 2017. Ouais. Yeah, mais au début, à compter un boulot,
n tigɛ fila la quoi Awɔ. parce que n ka base kun ye dɔn de Ouais. ya bɔ tagalen ɲɛ n ka manu yɛrɛ de cira ko karisa i bɛ ka musique kɛ k'a kɛ ni sɛbɛ taala min la i bɛ se ka ko dɔ kɛ quoi ya parce que n bɛ musique kɛ mais hali n kun tɛ sɔn pressa ma n ka base kun ye dɔn de ya mais manu yɛrɛ de n poussé ko fo n k'a kɛ quoi donc avancé ok y a pas de problème. Adam. Y a pas de problème. Aw minnu bɔra ka aw sɔgɔ an na sisan an b'aw ladɔnniya k'a fɔ k'aw sɔgɔlen don aw ka télévision mandi de kan n'o ye Mali kunnafoni.net TV aw bɛ émission min kɛnɛ kan n'o tɔgɔ ko séquence rap komi an y'a fɔ ye cogo min na ale bɛ jeune rappeur jeunes de ta k'u ka talents yira aw la voilà ani Omar yɛrɛ dalaman bɛ yan nɔ En jouant bas. avec Sama. Ouais, Sama Sama ba de bɛ ɲɔgɔn bolo sa. Ouais. Voilà. Et Emo. Ouais. Ne ko Oh. i comment dirais-je i ka niveau d'étude bɛ cogo di? Ouais, bon, alhamdoulilah, bon, ni professionnel de kɛ après le DEF quoi. Ouais. Ya bon, ni professionnel kɛ bon ala barika la, ni capu 2 ans kɛ. N y'o sɔrɔ. Bon, pour le moment kɔni mais parce que n papa kan ka boutique dɔ fɛn ye quoi. Bon, n kɔni b'o ko de la fɔlɔ mais en même temps n bɛ ka n ye kalan min kɛ n bɛ k'o fɛn ɲini dɔɔni quoi. A fila la ni mun fɛn na dɔrɔn n bɛ taa n'o de. Ouais. Donc i bɛ fɛ k'a fɔ k'i rap ko in tɛ ten kosɛbɛ. Ayi, rap ye n bolo kosɛbɛ yɛrɛ de. Mais i bɛ k'a fɔ ko ni boutique ko ɲɛnabɔra i bɛ rap bila. Ayi, juste ni ko ko mun ɲɛna i bɛ taa n'o ye. Ayi bɛ ka kuma ni fɛngɛ de ye. I y'o de fɔ o. Ok, fo. Non, a tɛ bila. N'Ala sɔnna ma a tɛ bila. Omar. Ouais. Je te laisse avec lui. Ok. Maintenant, Emo. Ouais, Omar. En fait, en bas de mon rap, au début, à Manoron, quoi. C'est pas du tout facile. À Manoron, voilà. Donc, à Damine et Bolo, jusque là, maintenant là. Et Toroya ou Djumé ou seront. Ouais. Là et tout. Ouais, bon, mais c'est comme on fait là. Ouais. À Damine, qu'on y. Mun yɛrɛ ka gɛlɛya sɔrɔ la mun fɛ o ye studio ta fanfɛla ye quoi. Il y a ka déplacer ka taa studio la ani bon manager o de daminɛ la manager kun tɛ a bɛɛ bɛ bɔ n yɛrɛ de kun. Il y a n y'o gɛlɛya nin de sɔrɔ a kɔnɔ. Il y a donc après relation ko dɔɔni fɛnɛ kun b'a la. Mais maintenant ça va quoi. Il y a ne ni ka gars minnu don farafinna bɔ o bɛ dɔn minnu bɛ dɔn kɛ quoi ani JMC donc olu de b'u bolo don kɔrɔ. Ya, n'est un quartier quoi. Ouais, donc gros bisous. Ouais, merci beaucoup vraiment. Merci beaucoup effectivement. Yeah. Maintenant en fait, il faut l'homme nabi. Ouais. Dans le rap et rebloum bidje. Ouais. Pour que ka ibawan un niveau atteint quoi. Ouais. Bidje ni rola. Fleurom. Bon, ne won bolo mu mene je dro. O de alsa. Genre relation quoi. Ouais. Ya, ina fo parce que manager bɛ ɲɔgɔn ɲɛ ya mɔgɔ dɔw bɛ yen n'a nana i ma a bɛ se k'i kɛ fɛn bɛɛ seko mais tile damadɔ dɔrɔn quoi ya bon quand même ne yɛrɛ kɔni mago bɛ relation dɔrɔn sinon quand même musique tɛ quoi ya parce que talentier baden de bɛ Mali la mais dɛmɛbaga tɛ yen quoi ya o yɛrɛ de bɛ k'an to kɔ et puis gouvernement ka hakili to jeunesse la quoi a ka fisa trop. Ok. Nico, est-ce que on a les mêmes définitions du mot manager? Ne bɛ ka manager kɛ mun ye jaja a to ye. E fɛ manager. Ouais. Aïssa, e bolo ne bɛ ka manager kɛ mun ye. Ouais. Sisan nɔ ni rappeur bɛna taga ka concert kɛ yɔrɔ dɔ la walima ka fɛn dɔ kɛ yɔrɔ dɔ la i b'i adresser mɔgɔ min na o la o b'a ka programme o b'a ka fɛn bɔ. Oh ouais, c'est vrai mais avant que mais après lui il a parlé de financement donc ah ouais, avant que ga niveau dɔ atteint. Par exemple, i b'a nu manager ni bɛ fɛ ka gɛrɛ i b'a nu na o nouveau na f'i ka dem manager. Dem manager ka sira. Y'a faamuya mais avant i ka tɔgɔba sɔrɔ il te faut quelqu'un pour te lancer. Voilà. Donc sisan i bɛ ka mun fɔ i b'a nu ka manager ninnu u t'u financer tuguni. Bon en fait u b'u financer ça mais a bɛ dun fɛnɛ quoi. Y'a faamuya i bɛ financement kɛ ma a bɛ dun. Mais jeune talentueux nous, il faut d'abord financer avant qu'à don. Financer, il y a beaucoup actuellement beaucoup de siran quoi. Il y a famille quoi, so amoko soro donc c'est un peu ça. Ouais. Janaba. Voilà, femme flel ke boko yi bora financer comme fo. Kuku akilito anga jeunesse là. Ouais. Anga fama o fena ye kuku akilito anga jeunesse là. O fem budget. Oui, financement yani relation ko nous. Voilà. On a ka ben ouais. Bon Emo. Ouais. Bon si ça comme
da do i ka gɛlɛyaw la san ne bɛ fɛ k'i da do i ka avantage ninnu na n'i ka sɔrɔ parce que e tɛmɛ cogo min na a bɛ komi wari bɛ ne a bɛ komi diɲɛ bɛ sisan nɔ a bɛ ka don f'i ta de bɛ kɛ cogo min na ouais bon mais ala fo ya bon ala barika la arabu in kɔrɔ a ye fɛn caman lase n ma ya me fɔlɔ n kanubagaba dɔ la n terimuso don ya bon ale delila ka 50,000 donna ya bon ala me yɔrɔ min na bi mais n'a ma deli ka ɲɔgɔn ye quoi ya non n'a ma deli ka ɲɔgɔn ye mais a kɔni a ye n kanu dɔrɔn quoi ya bon kɔfɛ n ye finiw sɔrɔ n ye samaraw sɔrɔ bon n sera ka concert kɛ n yɛrɛ ye ya bon n taara voyage damadɔ joyila ninnu ni fɛn quoi bon pour le moment n y'o de kɛ quoi c'est bien c'est un bon départ ok merci ouais. On t'encourage surtout. Ok, merci Omar. Il faut toujours boucher. Ok. Ok. Donc maintenant Emo. Ante sengate nyina comme talent ira do. Ouais. Kan fili tukun. Aha. Ok. Ko comportement ba ouais. Deni me ka finance ke mama. Ci do di kana fo mais ci do di nige owe. Tu es trop gaou. Na kila para kayu. Bamako la ya le fou. O de la nete mago. Yeah, alupu, nige lupu. Feni gadi igologo. Yeah, dadi ndege ne kuma chama bla igana nigi mugu. Ya mama ya sita. Feni do be muntino odima. Jama dormi che mangene. Mami ne wa. Iwi dogona kele do wa. Ai emo kele de ne bi fe la kanuna mogo wi la. Me fa ga nyoko so furo kono. Ya genge. Wa. André emo sarama ere. Emo André mano konde. Ouais bon amela tanu quoi. Ouais, be ko go la dro. Ala do quoi. Ya. Ni kele ni ninjara de. OK. Emo. Ouais. En fait, objectif du même la rapula. Bon, dans le futur. Il y en a au lube du rapula, dobi no lwa musoko, ouais, tokoko, ouais, waruko. Maintenant pour toi, ouais. Non. Ai no, jena wote me anem udro. Ni fene de gadi muso udro ba. Yeah, that's it. Yeah. Donc maintenant objectif du même la rap qu'on là quoi. Ouais, bon, objectif qu'on mène là dro o de kamali kuna wolo quoi. Yeah, nga objectif follow o de parce que ne be kelea mogo damodo la malla. Comme Ibawon Sidiki Jabate nunu quoi. Yeah, parce que ni no lieu ka ko ba ke dro. Ntu nyango atere mais akadi fene dono aka fo dro ko karsa fene yeah. Kamali la lancer oni kasega mparauta anemo ni sete munu ye abeba kono ka c'est bien. Ouais, merci. Ouais. Maintenant j'ai une autre question. OK. Là où il y a comme bi acadien ka featuring avec quel rappeur de haut niveau pour que bon en fait trop kana d'une autre façon quoi. OK, mais malla wa koga. Ouais, bon mali konna ibare kadne turo. Yeah. Ouais. Ya bo akadi ka featuring ngani ibo wonni. Yeah, mais atina photo mandi de. Kadi ga musique en chama mais iba era de kadi turo. Yeah. OK. Maintenant hors du Mali. Bon, hors du Mali koni oui Chris Brown ne quoi. Yeah. Yeah. Ouais. En fait, visiblement avec Fama, si tu comprends bien, il a idolé mon fly quoi. Il m'a mon fly. Yeah. Bon Michael Jackson kadi be ala donc pour rater mon gono don na. Donc de rapula ça. Ay manira pour etala. Ah avec plaisir. OK, il y a pas de problème. Amu boraka awsogo ana 600 alsa amula donner ka foko connecter no mali kuna fodi.net tv de la ABC concept de konnela anga rappeur jeune rappeur do bien ko Emo Brown no te fega anga émission loupé obe commentaire badenke ka j'aime badenke ka abonner ka partager au maximum aywa Emo ouais alpha toi avec Omar OK Omar neka trapuka kala ah OK jera donc vito Omar bolo OK pour un peu neka trapuka kala ne wala me be fenga question kele filide
nga bom kelen e mu bom marre ban ok mais alors ouais iye muso ko kuma fo ouais c'est ça oui ne be fe ga do ok est-ce que e mo furu le noir walma parce que kunu nye kese info do ma famia ube do be kerefe ouais ko do be kerefe absega ke nye absega nye absega ke nye re ouais peut-être ya bon mafuru ya mafuru ke ya bon bon ya bon quand même sungurun do mais ya bon ni do ba kuma la mais ama sigi kale kele nga folo ya parce que papa ikata do sigi le soro kele ke bolo kan so ki ya fo ki do ko don ko manyala bo ya boron ne ranti ka siga fe ne woni dama do ko ina ouais ma fo ifo on ma da keri nyana de ouais ya pas de souci ame ko bon on te fait ka kele wili ambe kuma inde voilà dentro ko ni to be ko te ka dentro voilà Omar ouais je te laisse avec lui ouais ok Emo en fait ni musique ta quand tu prends la musique et puis gaé balani be non ouais R&B be zouk be ouais couper décaler modèle be non ouais ouais mais pourquoi le rap bon ma ina fo obed dongo ala muya ouais la question en fait ouais rap fait donc l'ida qualité ka tia pourquoi il rap ouais je vois ouais parce que mo gon fin talam bi la vitano de ka ya parce que al ne donc nyaayi atala mina tarana ya bon nyaayi fena rap de ben de me quoi ya no dal rapper chaman bi ibo bla musique wala la bu senge ya ina bo salfu no fena fle salfu ke tanu no no bla ko ga rabo ke ma me cha ya bo tala me bela beniga tala ndo quoi ya c'est vrai puta ok Samiara pas de problème bon aywa emo ko mi nga émission me ga sa ku choro la ouais iti kan fli ka fli to gone ok ne be fe ga do da ni la quoi imaya jena ntaka jena ba kana don damo la avec ma ok oya di la malo ko sombila kuma mugu bain kuma chama owe gamogola oya di la malo ko sombila kuma mugu bain kuma chama owe gamogola tu es ma lady oh viens vers moi baby oh yeah ekelen pedron ah oui nyango denti dodo oh na jereba yo mede fe karasonga mogo jugu ka kuma lame wallahi utanga kanu nyale fe gerenasa ya fama akanga kodmanu kama kana sonsa ka fosa kibeni kene duna okay ya genge emo bra isna fo jeneba non joto ronda ok emo ouais en fait pour la dernière question là maintenant il fleurom na bi ouais il sera ga single jelibo ouais bon ni single chama bore after 15 nyokona quoi 15 chansons ouais after 15 là mais nyara bu yere tane tige fly yoromi on est 600 chenye somunu bo after 12 morceaux là quoi 12 morceaux ya parce que kuma me akonte mbolo tento on chesir lenta la ten quoi mais déjà oui on pousse on est sebe quoi donc on me sebe rege quoi ok pas de maintenant tu n'as pas un projet d'album ouais bon album projet ben bolo nya dam nere mais ama ban follow quoi ya parce que ngo kuma ke 2020 là mais moko kuma son ko ali grand frère do be ka ke mais do tatika fin follow quoi pousser follow ok ya bon pour que album ge fo fanga don fen ka kila iga se ka fere moko ka la mais ouais c'est on a niveau quoi ouais
malien dont son album sans maré amano télécharger bon ningo malien be balo ouais amano amano ni ta jugun bete ouais amano am dala YouTube kan on télécharger il y a pas de souci am man kambla malien ma ni extérieur la mo ga son télécharger ne meneme ou ga ke album sans y pour que ku ga rappeur préféré de me fene parce que olu nyame ou be ni baran ke dobe que ayu deme awi jan toro album ça ouais voilà ouais ok comme il sera émission qu'on chora là ouais elle continue à rappeler ouais ameni c'est un mal qu'on a fini iwaro iga capilla ça te permet en fait en fait voilà. L'émission c'est ça en fait voilà le but notre but même c'est de vous permettre iga talent montrer en fait absiga ke tout la sens mo yo mo so mun be se ki demain voilà il est bora ka photo comme au début il y a actuellement mo bi no il y a des jeunes rappeurs talent boula et tout mais de même pas quoi et à femme voilà maintenant nous en fait il y a une manière de ka aider non on de sarata parce que plateau chamambi o te songa ina fo munu be duguma o tout invité quoi on va inviter plateau chama mente fait trop fort quoi il y a ça voilà c'est la raison pour laquelle en bas don quoi en fait actuellement baby need a star ni ma tidiki debate sur iba one gaspi talbi et tout ya femme et pourtant les talbi au fleur nouveau na talbi betane ya femme ils ont été comme ça avant d'atteindre ce niveau voilà donc voilà moi ben ina ori quoi voilà ni mo depuis afiti na ma be ga donner kula tu vois en lui qu'il a du talent et si tu peux l'aider à quel quoi demain c'est tout quoi c'est notre manière ka awira mo là voilà OK tout le monde venez danser. Aujourd'hui, c'est le show, venez danser. On est tous dans la scène pour bouger. On n'a pas besoin des jaloux. Surtout des nyangos. On est fiers d'être Malik Kunafoni. Badien Sinji à Côte d'Ivoire fait. On n'aime pas la guerre. On veut la paix. Nibese Wulikana. Quel était au Teberi Tado. Malik Kunafoni me a beri kama. Et boagana le. Adani le gang. Yeah. Et mon brave sama erere adani ibe ni doronko abiseki ka manager wele tito ni benini ni ka ja ka petini ni ka ja voilà Omar c'est l'émission que tu je crois bien OK ibiga kumalaban di enflel ke voilà OK dernier que tu as OK bon kumalaban membolo doron oyi alsa ka Malik Kunafoni ka foli da were ma folo ya moi qu'on fallait awere et puis nga foli be Mali den be quoi ya et puis Mali be yoram na mano quoi donc be ga sabali anga nyoko la mais critique banu be go to be ga fendo voilà be ga fendo ke dron c'est tout et puis nga foli be en kan baga be isu one pro farafna boy GMC abe quoi ya Dandero. Pas de problème. Merci beaucoup. Emo. OK, on ensemble. Merci. Il a fait le jala ali malendo je sais. Ouais, on a trop aimé. OK, au revoir. Il n'en a pas jabi adjara OK. Ala ga ntu nyogo yi. Ami. Voilà. Donc merci. Voilà, ni boraya ala ga tu level be doga nala sora. Nala sora. Voilà. Maintenant OK. En couronne quoi. Ma fille. Ouais. Iman me comme Omaru Judin là. Ouais. Koni tara bina delli dan. La jotala. Ma fille a fengé jona. Koni tara bina delli dan. Aywa, en flel ke boro. Ni ne kuye séquence rappée comme nya fo yo to mina. Ale be jeune wele kana talon be mununa. Kuka talent ira pour que au bébé se ka nisondia comme na ulu yere fene be se ka nisondia voilà. Level be yele et tout. Voilà. Ore kundo amba foko au kambe anyokana were au kana nyine ka commentaire ke ka j'aime ke ka clara émission partage au maximum parce que comme nya faut être comme na be barala au rikama au kana nyina voilà au gros bisous